kira kan soli ka tabi fo ka jien wuli eni ne damate jien mo be bi fara ɲɔgɔn kan an ka misaliyani kira ka soli mangutula abe komi ni ba fa jila ka miseli nun turala ibi min ta la ibi konta jine ba fo ima se anw tama jikono fe ba fo ima se anw tama meleke ba fo ima surunya anw tala wa ala yere ta we badade wodi koso ka soli ka ala kira ka sallallahu alaihi wasallam wati ne atuya kama amena nafa binani dima ala oye amse ka min dima fam yala teliyala suno dandala okmana ne kira kan soli laje comme ala yi an yabono ya tuumina ka fo anga soli ka ala kira ka sallallahu alaihi wasallam a folo imtisalullah fihi amika ayre ala yere de la dego we soli na fa belebele doy ala yere bi soli ka ala kira ka ere mi fana bi soli ka kira ka ni tamana na ya soro mo ni ala bi nyogon be mo min bi tama soli ka ni ala kumi be rodola sabla ni kira kan soli kira furuye walma ni sirado ala bi sira inde ka kata okuma emi fana ko bi soli ka ala kira ka e fana bi ala ko kata di okuma na ala la digeli do ala hala da oma o bambo oje ngui mangwa bi bana furake soli na chuko kacha ala kira toko e keme flani kele naka di ebika ibsaka ala kira toko kelingele bedo solila akelingele be abe yoro de la ko sahibul buraq allahumma salli ala sahibul buraq abe yoro de la ko mustafa allahumma salli ala mustafa tumana ibsaka kira toko kelingele belagele do solila me anko imango bana furado soli dobe o ba fama ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم أستاذ وافي كوني بيدمي ألم ديمنا كواتي فرقه mais usas kunati ni solatu yere kore munye ni solatu akore alaka nemeke alakira muhammadu ka alaka kishika ka kira jume tibil qulub kira mi duskuna bana furay ebi banena ne bi baila menine kira ala kira fe e fana kila ala kira fe nanjera ka nyogo soro bana jugu mi bandu skuna no de bina ni hasidiye no de bina ni nyogon to chen no de bina ni banyogonai anye ne kira nye ne bi kira fe e bi kira fe e ka duskuna bana bi ba ibine kanu mi kanu sigatula okmana kira muhammadu ye duskuna bana furay o de la jebe de sera madina na awsu ne khaziraj ubi kelela kacha samba kele me kira donay domina o semeni kele madina kawi jike nyogon tege kono parce que duskuna bana fura bi ala kira sallallahu alaihi wasallam tumana kira duskuna bana furay wadda waiha ana langari wa afiyat al abdan kira min farikolo lafiya lanyi kira de nana tagabolo fanyana ni ala kira ko fon manin toy o de kanyima o kanyi farikolo ma o kanyi ka almadiyama wa shifaiha anafura wa nurul absar ala kira min kira nyela flelu noroyi o de la kira ka sawaba dobe kabna fara ko ala kira fatura do yu tekeja ko ala ko nyefi sabla kira yelen ko fe ta faka fangore o kanudi o mana kira nyela flelu noroyi wadiya iha ana yele wa qutul arwahi ala kira min kira duskunga baloyi wa gizaiha na dumuni wa ala alihi wa sahbihi wa sallam usai ni soli mi dile fle ima anga choroba ukumbi ni sebe shie binani anikile ni solatu shie binani anikile ubani nyogome soko tobi nyogofe wala mbobi nyogome kushi nyogome shitika kakala ka shishi kakala mami mbe ko biedimi bila ni jigiti era kwiti keneya usai ni makeneya Allahu akbar we soli na fa belebele doy ube bana shido mbal bila
i sera ka di nɔnɔ ɲini k'o bila i ɲɛfɛ ka nin sɔli kɛ alakira ka sallallahu alaihi wasallam siɲɛ 500 ka dafiɲɛ kɛ ka di nɔnɔ in fiyɛ o kɛra diɲɛ na bana o bana ye adamaden farikolo la bana min ma si dɔn fiyewu o b'o kɛnɛya i bɛ sɔlatu kɛ 500 fois siɲɛ 500 din sigin bɛ i ɲɛkun kilenna na i ye seliji ta i ye din sigi i ɲɛfɛ pusa kira kan sɔli ka di kojugu kira kan sɔli ti dɛsɛ fosi la dugukolo kan ala yɛrɛ de bolo b'a la o b'a bɔ n'i ye din sigi i ɲɛfɛ ka sɔli kɛ alakira kan ni nin sɔli ye siɲɛ 500 o kɛra diɲɛ na bana o bana ye i n'o ti ɲɔgɔn sɔrɔ lahara No.